Sibiri sungol makono klitan woro ijira bakele kemenani ani binani ni saba marsikalo klitan kono ton samba fla ani mwani fla telenta mafleba mali kono ani maliko kan aw salam alaikum ni awka kuna funu wakati selemi mina wala lol koy farafina ani jian fa anto ki wareola awa bi kuna funi bakurbo fle wajulu kala muso ka jekulu bambino na be foma ko Ligue des prédicatrices au Mali oluka lajeba congrès atako flana abaraw sigira senkan bi sogomadaina akira ONG Al Farouk ACI 2000 kalanso kurado ni abefo o mako centre Al Firdausi ni obe kalanke kuranela musumanun kuna o daleni o baraw kera kunungo juma samanko dela Serewo jekulu we ayira kafo ko uka demere kon bita nyeshi Burkina Faso chamache fangama anga chamache fangama colonel Assimi Goïta alere kon yira lajedo keneka lajemi ni obi talike senekelo keneka na koro senelo oluka lajeba o keneka min sigira senkan sibiri ka beni marsikalo klitan kono to samba fla ani muwani flaye abara nunu bela jelen kera kuchala ka o feno o be kunte do ya sa femi kori ka seka o lanyena maya ani ka o nyanaje o sigi senka o kadara konnala ayela ka foko mali ere koni bi sanfe ko sebe femi kori alere baraluye kasabuke mali rebe kori atoni chama ka ore koni sene ayirala ka foko samba fla ani mwani kili samba fla ani mwani fla o campagne ko nala marika kori a koni seneta o chayara kosebe o kadara kelen ko nala tuguni alsa yasa kori sene abseka do bala alini senere o bela jelem seka do bala chugamna jamana nyama o koni alanyini ka songoni abefo mako subvention ka odo were koni fara kori alere songo ka sabuke kori songo okmeta jo fo bidru ani dorila nga dobora ula ka senkana bidrula bi sogomadayna Ligue des prédicatrices au Mali ni oye wajurukela muso uluka jekulubai uka laje atako flana o sigira senka akera yoromna ACI 2000 la ONG Al Farouk alere dagaro la kene nyimoya kumbi ministri bolominga konyo beneno dine kurila da koma anga jamana kono Dr Mahamadou Kone akene adaileni bara o kon kera ni ministri ko foli aleka no la blafe mabaw chama ulukumeni kene ko folinka telenyata kumbi no usigina ni siria muni angolaje ni laje indalenu keneka mauchama bora kosebe yasa gasega alanyenemaya inafo imambaw anga wajulukela achemauna amsumau alini don ba chama werew anga kongere folo kera o kera anga presidente men fatula o ka wakati la o fatule ne sigile o fena sanduru de dafala o kuma na ambo sanduru dafa kene ambo kongere deka anye silame welo kana ka andeme ka bara usire ya fene anye minke silame musu wajulukela uluka tomba onyemogo ale nye folike klefla bara nunu bina boli femunuka bara mimbolo dalimba mbolo ambe na clan ka ke groupe sabaye commission saba commission dobe activité ou olube wolaje commission do werebe yeno oluta ye warko ta fanfela ko étudier commission dobe yeno o statut ne règlement intérieur ka ofena laje na ya sorambe yelama min do ala do min be faraka wala do jumembe boala o bede kunye do na taula bara mimbi na ke ofena ka nyatuguni ka teme korolenka aklela ka wulenye shi islame bela jelema uka nyogo mine ka ke kilinye ani ka ke anga jamana fe yasa anga jamana be gela munun kono absika bwa kono ka wele bla islame bela jelema che ani musu anga nyogo mine anga ke kilinye anga faso kanu anga jo nan jora anya wajulikela musulman we chugumi chema un chama be yo dlalikela wero fene chama be minte hali wajulikela yi anga je ka kuma nyogonye ka nyogon baga faga munyu kono sabali kono ben kono nana yala sa jamana yere kulu be suma silame ya katanye ministri mika konyo benendo dine ko alini ladala ko ma anga jamana kono aleka no lablamit mekeneka ayaka ni sonja wira aye folke ka nyeshi wajulukela muso ka tomba ma ka kila yirula ka fo uka demebe ta nyeshuma bi ani sojale do ambe amba uka keneka mune wajulukela muso wi donc uka congrès ta ko flana keneka congrès silamaton fe ibai akasuma doni ko sobe ni uli afamu ka fo fendo min kan ake o herebade kada kan nabi fen ko fo
a bɛ ni kura de fiyɛ tɔn na a bɛ a to tɔndenw u bɛ taabolo kura di tɔn ma mun bɛ kɛ sababu ye tɔn ka laɲini ye fɛn mun ye ka se ka olu sabati donc o ye hɛrɛba de n'a nana o kɛnɛ kan minisiri tɔgɔ la n'o ye docteur Kone a bɛ taama la o de kosɔn a ma yan sɔrɔ an bɛ an ba ninnu fo k'u barikada ka dugawu kɛ fɛnɛ u bɛna bɔ ni résolution kura minnu ye recommandation kura min na bɔ u ka congrès kɔnɔ ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ wa n'ala sɔnna fɛnɛ minisiri tɔgɔ la an b'u dɛmɛ mun kosɔn o baara bolodali kura min bɛna kɛ bi congrès kɔfɛ a ka se ka lawaleya inshallah. Imam Sila ni ale ye wajulikɛla cɛw ka tɔn maa ye ale a yira k'a fɔ nin ye bonya de ye ale bolo ale ka ye wajulikɛla musomanw olu ka kɛnɛ kan. Nin kɛnɛ in kɔni an bɛ ala tanu silamɛya kɛnɛ de dɔn sabu silamɛya diinɛ baara ayiwa cɛw b'a la musow b'a la baara in fana ɲɔgɔn dɛmɛ ka kɛ ayiwa o de fana y'a laɲini alhamdulilahi fɛn min ye an ka karamɔgɔ muso n'an ka wajulikɛ musow n'u ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan tɔn dɔ la o tuma u ye yɛlɛ bila k'a fɔ ka lajɛ bɛ yen nɔ bi lajɛ min n'u bɛ n'u ka ko kuraw bolo da o tuma na fɛn fɛn ye ayiwa silamɛ tɔn minnu bɛ yen nɔ ayiwa cɛ kunda walima cɛw ni muso bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu na ayiwa ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ silamɛ baara la ni nin wele ka ɲi sera ma u k'an ka n'o jaabi an fana nana hukumu de kɔnɔna na n'o ye an ka karamɔgɔ muso n'an ka wajulikɛ muso ninnu ayiwa u ka kɛnɛ an fana ka na an b'a fɔ k'a fɔ ka sankɔrɔta nka nin ye bonya de anw yɛrɛ fana ma. Ka lɔgɔniya k'a fɔ Ligue des prédicatrices au Mali ni o ye wajulikɛla musow olu ka tɔnba ye u ka nin lajɛ filanan ye ni o y'u ka deuxième congrès ye a baaraw bɛna to sen na fo ka taa se karima marisi kalo tile 20 san 2022. Santiri kura dɔ Kurumukarili o baaraw sigira sen kan santiri min ni a kɔni bɛna kalan kɛ musomanninw kunna a kuranɛ yɛrɛ la a santiri tɔgɔ de ye ko centre Al-Firdausi a kɔni bɛna kalanw yɛrɛ kɔni caman kɛ musomanninw kunna a tɛna dan kuranɛ kalanni dɔrɔn ma kalan bolo wɛrɛw caman o bɛna na kɛ nin kalanso kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna la o kadara la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye maabaw caman ye silamɛw musolakaw denmisɛnninakaw ale ni cɛlakaw olu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen yɛrɛ kan. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك وينصرك الله نصرا عزيزا. maa minnu nana nin kɛnɛ in kan u y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ musomanninw ka nin kuranɛ durusiyɔrɔ dayɛlɛli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yatimɛden musomanw n'a tɔgɔ ye ko centre Al-Firdaus. yeko ye fɔ ko ban marikazu in ɲɛ b'a la cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la ni mɔgɔ kan ka keleya silamɛya baara ɲuman na nin y'a dɔ ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ye min fɔ keleya min dagalen don silamɛya kɔnɔ mɔgɔ min i dan kuranɛ la i ka kanu i ka keleya o tigi la ani mɔgɔ min y'a ka nafolo don ni ɲɔgɔnna baara fasugu la siga t'a la alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ni mɔgɔ min ye yatimɛden na don ko i n'ale bɛ tan tɔ arijinɛ kɔnɔ bon i b'a dɔn ko nin fila kɔni man jan ɲɔgɔn na bon o bɛ sɔrɔ baara min na ni mɔgɔ min y'i ka nafolo don a la walima o bɛ sɔrɔ baara min na e yɛrɛ farikolo sɔrɔla o baara la yɔrɔ kɔni siga kɔni t'a la ni baara in kalasira Alahu subhanahu wa ta'ala i bɛ arijinɛ sɔrɔ wa ka yatimɛden yɛrɛ k'a kɛ mɔgɔ ye a bɛ bɔ kɛrɛfɛden na yɔrɔ o kuma bɛ fɔ kosɛbɛ ka bɔ kɛrɛfɛden na a kana sɔmi ka fɔ fantanya b'a la bantanya b'a la ɲɔgɔnna baara fasugu don sabu dayɔrɔ ɲuman kɔni tiɲɛ yɛrɛ la i yɛrɛ y'a visiter i y'a ye chambre climatisée u bɛ sigi yɔrɔ min na ka kuranɛ kalan u bɛ tapi de kan lumière ye wasakɛ fiɲɛ ye wasakɛ dumunikɛyɔrɔ lajɛ i b'a fɔ ko o fɛngɛ de hôtel don bon mɔgɔ minnu fana b'a baara kɛ la olu ka baarakɛyɔrɔ i y'o ye kɛnɛ yɛrɛ lajɛ tellement que lafiya b'a kɔnɔ. centre Al-Firdausu kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan walasa denmisɛnninw ka se ka kalan kɛ condition ɲuman kɔnɔna la. bi an filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kalanso kura la kalanso kura mun ne an b'a jigiya k'a fɔ a bɛ kɛ diinɛ nɔrɔ bɔyɔrɔ kura ye kalanso mun b'a la ni kalankɛyɔrɔ don mun ye kalanyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kalanyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen mun ni denmisɛnninw bɛna kuranɛ durusi k'a kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna bolo ma denmisɛn musoman kɛrɛnkɛrɛnnenw fana tuguni minnu b'a la ni Alahu Taala y'o jarabi ni o faw ntanyani
alhamdulillah kalanso in kɔnɔna na fɛn damadɔ bɛ a kɔnɔ a fɔlɔ ye mun ye o ye misiriba ye juma misiri i n'a fɔ an yɛrɛ juma seriyaw kɔnɔ cogoya mun na a filanan ye mun ye o ye ko ɲɛnabɔyɔrɔ n'o ye direction ye an filɛ ni o de da la a sabanan o ye kilasiw ye kalan bɛ kɛ kilasi minnu kɔnɔna la kilasi suguya fila de bɛ yen fɔlɔ kɔrɔna bɛ kalan kilasi minnu kɔnɔ o la tapi de bɛ yen denmisɛnninw bɛ sigi mun kan i n'a fɔ a ye o ja dɔ ye cogoya mun na kilasi suguya filanan o ye o bɛ sigi pan kan ka walandaw ta pan minnu kan o ye kilasi sugu filanan ye kalan suguya mun bɛ kalanyɔrɔ in kɔnɔna la a bɛ tali kɛ fɛn saba la a fɔlɔ ye mun ye o ye alikɔrɔna durusili ye a filanan o ye diina kalanni ye mun bɛ kɛ larabukan na a sabanan o ye tubabukan yɛrɛ kalanni ye ka d'a kan o ye jamana kan sɛbɛnta ye ko ɲɛnabɔ kan don o la ni Alahu taala sɔn denmisɛnnin minnu bɛna kalan kɛ u ka kalan bɛna boli ni fɛnba saba de kan o la an ye yatima denmisɛnw ta musomaninw ka daminɛ san 7 ka taa bila san 11 na alhamdulillah baara bɛna daminɛ ni o mɔgɔ 70 ye ni Alahu taala sɔnna caman bɛna fara a kan o la yɔrɔ in na n'i bɔra kilasiw la i bɛ taga denmisɛnninw ka siyɔrɔ la hakili la a y'o diya o ye o kɔfɛ ka na restaurant n'o y'o ka dumunikɛyɔrɔ ye ka fara baara tɔw kan ni kɔni ye baara daminɛlen an b'Ala deli Ala ka fanga d'a ma an ka se ka baara in dafa ko ɲuman na. Santini yɛrɛ ɲɛmaw olu kɔni y'u ka nimisi wasa yira kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ k'olu fana nisɔndiyalen n'o nin don in na u ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin maa o maa ye dɛmɛ kɛ walasa ni santiri in ka se ka ɲɛnɛmaya. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bisimila kɛnɛ kɔnɔ ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ u nisɔndiyara u tilala ka nisɔndiya aw nali la ko ni ko maa nisɔndiyalen a ka tasuma faga n'a nunji ma faga a daji b'a faga o de la an nisɔndiyalen don wa an ka kuma bɛɛ lajɛlen o bɛ tugu imamu ka kuma la sabula kuma fɛn fɛn kan ka fɔ imamu y'o fɔ daminɛ la o kɔrɔ ye kuma jan tɛ yen min fɔra faransɛ ni arabu la imamu ye o de fɔ kuma daminɛ la ni Ala sɔnna an b'a fɔ k'aw bisimila tuguni wa an nisɔndiyara ni aw nali ye k'a fɔ ka dugawu ɲini aw fɛ aw ka dugawu kɛ nin baara in na wa mɔgɔ min fɛnɛ bɛ nin baara in kɔnɔna la ka dugawu k'u ye u bɛ se ka baara in kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya mun na ka Ala subhanahu wa taala deli a ka diɲɛ hɛrɛ lahara hɛrɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. An b'a jigiya k'a fɔ ko Centre Al-Firdaus bɛna kɛ sababu ye k'an ka denmisɛnnin musomanw lakana ani ka tila ka jogo ɲuman d'u bɛɛ lajɛlen na. EUTM olu ye kalansen dɔ ka o boloda k'o ta k'o ɲɛsin finitigilakaw olu ka kunnafonidiso ma DIRPA a kun b'a ti dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka u ka baarakɛtaw ka se ka olu yɛrɛ don ba la ale ni ka se ka baarasen dɔw ka olu yɛrɛ bila sen ka kunnafoni a ɲuman o bɛ se ka di cogoya minnu na a baara o bɛɛ lajɛlen o kɔni kɛra tile 5 baara de ye o kɔnɔna la juma ni o bɛnna marisi kalo tile 18 san 2022 ma conférence dɔ sen fɛ DIRPA yɛrɛ la fɛn min ye kɛnɛ ye a ɲɛmɔgɔya o kun bɛ colonel major Burama Samake bolo ni ale chef d'état major général des armées ale ka représentant ye u ka attestation di olu yɛrɛ kɛnɛ kan Esther Mayiga bɛ ɲɛfɔli k'o la. Tile 5 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔnɔna la formation kɛra stagiaire mun kun o bɛ tali kɛ officier 4 sous-officier 1 fo ka taa se finitigilaka 2 ma n'u b'a fɔ olu ma ko militaire de rang a kɛ kun yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ walasa u bɛ se ka ladɔnniya faamuyali caman na hali sisan kunnafoni taabolo yɛrɛ kan ka se ka kunnafoni tiɲɛ ani a galon ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni woloma ka bɔ ɲɔgɔn na o de la fɛn min ye ETM yɛrɛ ɲɛmaaba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kunnafoniko yɛrɛ fanfɛla la ni o ye lieutenant colonel Georges Moïse ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni formation kelen filɛ stagiaire ninnu kun k'a bɛ kɛ sababu ye u ka kunnafoni tiɲɛ ani a galonw bɛɛ lajɛlen dɔn mɔgɔw kana se ka u ɲagami kunnafoni kɔnɔna yɛrɛ la siga kelen bɛ kunnafoni minnu na u na olu dɔn tiɲɛ tɛ kunnafoni minnu na u na olu yɛrɛ kɔni fana bɛɛ lajɛlen woloma ka bɔ ɲɔgɔn na o de la finitigilakaw olu ka ɲɛma ni o ye DIRPA ɲɛma yɛrɛ ye ni ma kofɔlen ka foli yɛrɛ kɔni sera ale ma barisa a y'a yira k'a fɔ k'a ye cɛsiriw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa formation yɛrɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na fɛn min ye ETM ma olu ka kunnafoni ɲɛma ye hali sisan nɔ ale kɔni a yira k'a fɔ ko ETM kɔni bɛ an ka finitigilakaw ka bila la su ani tile walasa hali sisan formation caman wɛrɛw bɛ se ka kɛ u kun cogoya min na an ka finitigilakaw olu ka ɲɛmaaba chef d'état général major des armées ale ka nɔlabilala colonel major Birima
Burema Samake ale kɔni a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko ni formation kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka fintigilakaw ma barisa n'i y'a jateminɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ de kɔnɔna la ni o ye crise yɛrɛ ye crise sécuritaire o de kɔnɔna la i bɛ taa ye k'a fɔ ko kunnafoni suguya bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ na a kɔni ka kan wolomali ka se ka k'a la k'a ɲuman ni a jugumanw yɛrɛ kɔni fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. Colonel Major Burema Sangare ale kɔni y'a laɲini maaw fɛ maa minnu ye ni formation kɛ u ka a baaraw kɛ i n'a fɔ u degera a la cogoya min na walasa hali sisan dɔ bɛ se ka fara an ka fintigilakaw ka sebaya yɛrɛ kan cogoya min na o de la a ye foli ta ka ɲɛsin ETM maaw ma ka sababu kɛ u ka ni formation ɲɛnama min n'a kɛra an ka fintigilakaw yɛrɛ kun a tilala ka jigiya k'a fɔ ko don n'a nataw la ko ni ɲɔgɔnnaw fana ka kɛ ka caya fintigilakaw yɛrɛ kun maa minnu ye ni formation kɛ olu ka nɔlabilala soldat de première classe Umu Jakite ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni formation kɔni fusayara olu yɛrɛ ma kosɛbɛ a ye foli ta ka ɲɛsin DIRPA maaw ni ETM maaw bɛɛ lajɛlen ma wa a y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni degera fɛn o fɛn la ni formation kɔnɔna la u bɛna olu bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka tila ka u tɔɲɔgɔnw fana dege o kelen na u nɔfɛ. Ministre mi ka kɔɲɔw bɛnnen don bɛɛ ni kelenya sabatili ma an ka jamana kɔnɔna la Colonel Ismail Wage ale yɛrɛ kɔni ni maa dɔw olu ye tigɛ nɔbila sɛbɛn dɔw kɛ o bɛ tali kɛ jɛkulu minnu na o dɔ de ye Gacha MSA fo ka taa se plateforme ale ni mouvement des arabes de l'Azawad ni ma kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jɛna ka u ka lajɛ a sigira sen ka Gawo ale gouverneur yɛrɛ de kɔnɔna la kɛnɛ yɛrɛ a yirala k'a fɔ maa minnu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan o ye Gawo gouverneur ye fo ka taa se commandant ma ale ni maa caman wɛrɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn kɛ ni waleya ninnu na. An ka bɛn minisiri ni ale ye Colonel Ismail Wage ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini wagati dɔ la fɛn min ye babatimaw ye ni olu yɛrɛ kɔni u tɛgɛ bila sɛbɛn na n'o ye accord de paix olu yɛrɛ kɔni yɔrɔ dɔ sigi sen kan n'a bɛ f'o ma ko CSP a y'a yira k'a fɔ ko faamuyalibaliya yɛrɛ kɔni bɔra o yɔrɔ de la barisa maa minnu kan ka fɛn minnu kɛ a kɔnɔna la u yɛrɛ ma se ka ɲɔgɔn faamuya o yɔrɔ de la o de la fɛn min ye Colonel Ismail Wage ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Italie o de ye kɔnɔna la walasa u bɛ se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ bɛnkan min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an ka jamana ka laɲiniw yɛrɛ kɔni bɛ a kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko Gawo ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun ye o de ye. Colonel Ismail Wage ale kɔni ye maaw hakili jigin u ka laɲini dɔw la mun yɛrɛ kɛra Rome ni o ye Italie faba yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye walasa ka se k'a dɔn bɛnkan kɛra baara minnu na olu yɛrɛ bɛ ka taa cogoya min na ni accord de principe de Rome yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ale y'a yira k'a fɔ ko bamaciman minnu y'u tɛgɛ bila accord kɔnɔna la olu ni gouvernement maaw ko u kɔni bɛn'a kan ko CSP o yɛrɛ na kɛ kadiri min yɛrɛ kɔni bɛ kuma bɛn yɛrɛ kow kan an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni bamaciman ninnu yɛrɛ kɔni fanfɛla la o de la a yirala k'a fɔ ka fara o kan ko ni komite yɛrɛ ni ale yɛrɛ tɔgɔ kɔni bɛ kɛ bakuruba la CSPR de ko an ka jamana de kɔni bɛ kɛ o yɛrɛ kɔni ɲɛma ye o de la ni sigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɛn min ye bamacimaw ye olu yɛrɛ kɔni nana segin o yɔrɔ kumaw de kan tuguni o de la an ka bɛn minisiri Colonel Ismail Wage ale kɔni a yira k'a fɔ ko an ka gouvernement maaw k'u yɛrɛ kɔni wagati di bamacimaw ma u ka se ka u hakili jagabɔ walasa u kɔni ka jɛn ni a ye ko ni CSPR ale yɛrɛ ɲɛmaaya kɔni bɛ di an ka jamana marabagaw de ma i n'a fɔ a fɔlen don u ka accord de principe de Rome yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na walasa k'u hakili lasigi fɛn min ye Colonel Ismail Wage ale yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko an ka gouvernement ka dayɛlɛlen yɛrɛ kɔni don bamacikulu bɛɛ ye fɛn fɛn a tɛgɛ bila ni accord in kɔnɔna la walasa faamuya ka se ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔna la cogoya min na. Farafina ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw an ka jɛ k'o lajɛ. Burkina jamana camajɛfɔ maa ɲɛma ni o ye lieutenant colonel Paul Henri Sadaogo Damiba jirala k'a fɔ alamisa tɛmɛlen fɛn min ye farafina tilebiyanfan jamanaw olu ka maa kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw ko olu kɔni ye u kunsin ni maa kofɔlɔ in kɔni ma ko a kɔni ye u kɔni bisimila a jirala k'a fɔ fɛn min ye Burkina jamana ɲɛma ale yɛrɛ ka fɔcogo kɔni na a jirala k'a fɔ fɛn min ye farafina tilebiyanfan jamana maa minnu bɛ ni u kɔni wulila ka taa nin yɔrɔ in kɔni na u ka yɔrɔ min bɛ wele ko conseil des ministres de l'organisation fɛn min ye olu ka maa ɲɛma n'u ye Shirley Ayor Kor Watiwe ye
ni o yɛrɛ ye fɛn ye Ghana yɛrɛ ministre min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Ghana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kɔni ma. A jirala k'a fɔ délégation in kɔni ɲɛfɛ ale de kun ye a ma ɲɛma kɔni ye. O de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko sani fɛn ye o ni Burkina ma ɲɛma fana kɔni ka ɲɔgɔn ye. Fɛn ye Burkina ministre min fana ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Burkina ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma n'o ye Olivier Rumba ye. A jirala k'a fɔ ko o ni o kɔni sigila ka kuma ka baara dɔw kɔni kɛ. O de la o kɔni y'a jira k'a fɔ ko kabini fanga yɛlɛma kɔni nana janvier kalo tile 24 san 2022 ko fɛn ye o kɔni nan bɛ yaasa o ni Burkina masakɛw olu na se ka sigi ka kuma cogoya min na. Hali ni gouvernement sigilen don maa wɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don na se ka sigi ka kuma ka se ka Burkina yɛrɛ fanga a taabolo a bɛna boli cogoya jumɛn de la k'o dɔn tigitigi. Nka nin bɛɛ kɔfɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ ko o kɔni b'a don Burkina yɛrɛ camajɛ fanga maaw kɔni ma yaasa camajɛ fanga bɛ tɛmɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ cogoya min na. Laginɛ jamana kɔnɔna na fɛn ye Laginɛ jamana marabaaw n'u ye camajɛ fanga maaw ye colonel Mamadi Dundumbia fo ka taa se a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma ni olu kɔni y'a jira fɛn ye jamanadenw la k'a fɔ maaw ka sigi ka kuma n'u ye assise kɔni ye. A jirala k'a fɔ ni o sigi ka kuma ni o kan ka bɛn fɛn ye tarata nata kɔni de ma. O de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ni camajɛ fanga maaw kɔni y'a jira k'a fɔ ni sigili o bi kɛ sababu kɔni ye gɛlɛya bɛ maa min kɔni kan fo ka taa se degun bi maa min kan o ka se ka fɔ fura na se ka ɲini a la cogoya min de la. O de hukumu kɔnɔ fɛn ye jɛkulu min bɛ ni o ɲɛsin bɛ adamadenya yɛrɛ lafasali kɔni ma ani adamadenya hakɛw lafasali kɔni ma. A jirala k'a fɔ olu maaw fo ka taa se fɛn ye maa minnu fana bɛ ni u b'a wele ko ex-camp Buaro o ti yɔrɔ wɛrɛ ye yɔrɔ min ni fɛn ye Guinée yɛrɛ masakɛ fɔlɔ kabini san 1998 kana furi san 1984 la n'o ye Sékou Touré ye. Ale kun kɛmɛ fɛn ye ka kobeda min kɔni dayɛlɛ o yɔrɔ la n'u ye kasow kɔni ye. A jirala k'a fɔ maa minnu bɛ ni olu kɔni ye o kasow kɛ ani caman minnu fana bɛ ni olu bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa o hakɛw da se ka sɔrɔ maa minnu ye a degun ani a tiɲɛw ka bange cogo min na olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ yaasa olu ko u sen don fɛn ye ni sigi ka kuma in na o ye fɛɛrɛ dɔw kɔni fɔ fo camajɛ fanga maaw olu kɔni ka se ka o fɛɛrɛw ka sigi ni o kɔni ye ani ka o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔ fɔlɔ. Fɛn ye camajɛ fanga maa minnu bɛ bi Mamadu Dunbiya a n'a a nɔfɛmaw olu ye marabolo ɲɛmaa min kɔni sigi n'u ye gouvernement ɲɛmaa kɔni ye n'o ye Mohamedou Biavogie. Ale kɔni y'a jira k'a fɔ kabini marisi kalo tile 12 fɛn ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko sigikafɔ in ko nin kɔni na kɛ sababu ye Guinée jamanadenw kɔni ma maaw ka taa ɲɔgɔn lamɛn ani ka kuma ni ɲɔgɔn ye ani ka sirabɔ bɛɛ lajɛlen b'a fɛ jamana a ka kɛ min ye sini ka se ka o sira kɔni bɔ cogoya min de la. Algérie jamana kɔnɔna na fɛn ye ka Algérie k'o to Faransi ka mara kɔni kɔnɔna na u ye wulikajɔ min kɛ ka kɛlɛ min kɛ yaasa u na se k'u ka yɛlɛma hɔrɔnya kɔni ta cogoya min na ni fɛn ye bɛnkan sɛbɛn dɔ kɔni nana bila sen kan ni u b'a wele ko accord d'Évian. A jirala k'a fɔ o san 60 ɲɛnajɛ olu kɔni mugurumuguru ani o ɲɛnajɛw kɔni kɛla Algérie kɔni kɔnɔna na. A jirala k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ fɛn ye Algérie masakɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko baara min kɔni filɛ nin ye n'i ye jateminɛ kɛ a ko bɛ ka taa sira min kɔni de fɛ. Y'a jira k'a fɔ a gafe kan ka sɛbɛn ni bɛɛ lajɛlen ka hakililaw de ye nka ka kɛ fankelen sɛbɛn ye ko o kɔni o man kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen kan k'i ka hakilila kɔni don a kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔ fɛn ye n'i ye jateminɛ kɛ a jirala k'a fɔ fɛn ye Algérie maaw ko marisi kalo tile 18 san 1992 a jirala k'a fɔ ko o kɔni ye gafe kɔni signé ka bolona bila gafe la o ni Faransi masakɛw cɛ o waati yaasa kɛlɛ a bɛ se ka jɔ cogoya min de la. Fɛn ye Algérie ani Faransi kɔni cɛ Algérie maa minnu kun bɛ yen ni u kun bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɔni ɲini na. A jirala k'a fɔ ko san 100 ani san 30 tɛmɛlen kɔfɛ kɛlɛ kɔnɔna na ko bɛnkan kɔni nana sɔrɔ o waati kɔni de la. O de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ nka san 8 kɔni bɛ yen ko o kɔni kɛla maafa ani jolibɔn kɔni kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ gafe min bɛ yen ni u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni kofɔ o gafe man kan ka kɛ fɛn ye fangelema kɔni ye fɛn ye Algérie masakɛ ka fɔcogo la n'u ye Tebboune kɔni ye. A jirala k'a fɔ n'i ye nin don in kɔni jateminɛ a bɛ ɲɛnamaya fɛn ye Algérie jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ fɛn ye marisi kalo tile 19 san o san ka jira diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni na u ye sebaaya min kɔni sɔrɔ Faransi kɔni kan yaasa ka se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta cogoya min de la. Farajɛw ka keleyatɔ maa ɲɛmaa n'u ye Union Européenne maa ɲɛmaa ye n'a bɛ wele ko Margariti China ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Siri kɛlɛ kun bɛ waati min na maa minnu bɛ yen n'u bolila yaasa ka se ka o ni kɔni kisi. A y'a jira k'a fɔ ko ka taa Europe jamana kɔni na ko fɛn ye
tɔbɔ minnu t'a la ka olu sɛgɛrɛ ani olu ladonna ladon ko cogoya min de la ko a jirala k'a fɔ ko o ladon kɛcogo kelen ko o de kɔni ɲɛsinlen don Ukraine jamana kɔni ma. Ukraine jamanaden minnu bɛ yen n'u bɛ ka boli ka bɔ a jamana kɔnɔ yaasa k'u ɲɛsin Europe jamana kan ka to o kɔni ni kɔni kisi ko kabini fɛn min ye mankan kɔni wulila Russie ani Ukraine kɔni ɲɔgɔn cɛ. O de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ kabini o kɔni nana ko u kɔni min labɛn yaasa ka se k'o kunbɛn i n'a fɔ o ye min kɛ Syrie yɛrɛ ka jamanaden minnu kɔni bolila ka bɔ Syrie o de ye maa minnu bolila ka se ka o kɔni lasago waati dɔ kɔni kɔnɔna na ani ka furaw kɛ o la joona ka wulikajɔ kɛ siyɔrɔ ko ka o ɲini ani baara ko ka se ka olu kɔni ɲini o ye joona. A y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye o baaraw de kɛla olu kɔni fɛ. Wa a jirala fana k'a fɔ a ka kuma fɔcogo la a y'a jira k'a fɔ ko Union européenne ni ye jateminɛ kɛ o kun ye sariya min ta san 2015 fɛn min ye waati min na fɛn min ye Europe jamana ko a kɔni kun falen don maaw la maa minnu n'u bɛ ka boli kɛlɛ kɔni ɲɛ ka bɔ Syrie. Sariya minnu kɔni tala o waati fɛn min ye yaasa ka se ka olu kɔni ladon cogo min na kɛrɛnkɛrɛnya sariya tala jamana min na n'o ye Bruxelles ye. A y'a jira k'a fɔ ko o sariya o ye min de kofɔ ko o kelen ye ko o de bɛ ka waliya fɛn min ye Ukraine jamanadenw fana kan minnu bɛ ka bɔ fɛn min ye Ukraine kɔni kɔnɔna na. Ni kɛra garizɛgɛ bi kunnafoni kɛnɛ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan teliya ta sugantili la ka kɛ aw ka kunnafoniw ta yɔrɔ ye n'Ala ma basi kɛ sini an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni kunnafoniya kelen ninnu kɛnɛ kan yaasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛw di aw ma aw k'an bɛn sini inshallah.